that for the first time ever, judges of the International Criminal Court to issue warrants against a leader. Ninye asne folloy Cour pénal international ki nyesi jamana bauma parce que débat ko damena Yougoslavie Chile ou jamana ni nemro ani anga farafina jamana nemro damado Kadhafi Bagbo Charles Taylor Omar Hassan El Béchir ako kunyesina ulu drondema donc oye misaliye mimba an tikisigi an fandan jamana ou an jamana fitinu k'a fɔ jamanabaw ɲɛmɔgɔw b'a dɔn ko in bɔra farafina ni jamana fitininw ka ko la. Hakilina filanan ye min Cour pénal international a kun fɔra mɔgɔ caman y'a jateminɛ k'a fɔ ko politiki sariya tigɛyɔrɔ don sisan kɔni a dara kɛnɛ kan parce que nin tile fila dama na an y'a ye Ameriki taara bin Irak kan nin y'o san 20 anniversaire ye o kɛra cogo minnu na o waati la o kɛra bɛɛ ɲɛna o président ma sa hali bi a bɛ yen a bɛ Ameriki George Bush a bɛ yen nɔ o nɔ ma minɛ n'a nana fɔ ko yen du mɔgɔ min sara ni ne ma fili a bɛ mɔgɔ 600,000 bɔ Irak ko in na a n'a kɔlɔlɔw fara-faralen ɲɔgɔn kan a n'a nana ni Al-Qaïda kow ni État islamique kow ni fɛn minnu o b'a jira k'a fɔ politiki de don mɔgɔ ɲɛdalajɛ de don fanga bɛ fan minnu fɛ u yɛrɛ damaw Ameriki ni Europe jamanabaw mana taa fan min fɛ u bɛ sugandili kɛ ka t'o sira. Nka Rusula jamanatigi Vladimir Putin ale ka ni ɲankili bere min sigilen filɛ kun ni dunuya kiiritigɛsoba Cour pénal international fɛ o nɔgɔnin fɛ a yera jaw la Putin ye a ka pankulu ta ka taa Ukraine jamana kan dɔw y'a jira k'a fɔ ko tun bɛ i n'a fɔ dakɔrɔbɔlikan de e y'o faamu cogo di? N'i y'a ye dɔrɔn i b'a faamu ko dakɔrɔbɔlikan don mais dakɔrɔbɔlikan min don a bɛ s'a kɔlɔlɔ kɔrɔ parce que ne ɲɛ t'a la jɔnni de bɛna se Cour pénal international wo jamanaba minnu bɛ diɲɛ na ne ɲɛ t'a la jɔnni de bɛna se ka wuli an bɛ bi min na k'i bɛ taa Vladimir Putin minɛ wa hali a sindina ma fo ni mɔgɔ fanga min nana Russie la n'o y'a kɔ bila n'o tɛ tant k'a ka jamana b'a kɔfɛ bi na jɔnni bɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa Russie la ɲɛmɔgɔ minɛ ko k'o ɲangi. Bolo di ɲɔgɔnma baaraw bɛ Mali ni Russie la jamana cɛ wa min bɛnnen tɛ diɲɛ jamanaba caman ma Mali t'a lasɔrɔli bɛna k'a la mun ye e yɛrɛ ka jate? Ni ko kun sina Russie la ma bi a kɔlɔlɔ tan tɛ anw ma mais fɛn dɔw bɛ yen i se t'o la an bɛ min lajɛ an ka nafa jumɛn b'a la ani bi na an ka kuntilenna na Russie la bɛ jɔda jumɛn na an ye. Of the United Kingdom, Minister of Justice of the Netherlands, firstly, thank you.